foli hani tanuni ambo blaka ta bela jeli mama o be ga len sanga ngono ami be fo ka be wala ngono blaka bela jeli o yandu jam ga ngono amma ni mo fe na nga jam sura ka cari wala sa bela jeli ka siga jannu nyanga jemu kan folo folo yi samba fani be wonu worola ani mamdo ma dogonete nga nyema ba le neutralisant bubu mabel jawara ami foli dama folo foli ka mbabulu abo ke sankura foli ka nyeshin bela jeli ma bi do jabi bi an neutralisant bulu na do ke aka do ti bere parce que manyumandu bubu mabel bisi do wula wa ka do minere bu foli ke mawla folo sa tieno doge musa misa ay doge musa na mobile soro ebi ne ka do jabi o dibia de wala quoi doge musa ko mobile soro ko mobile soro ame do ke ala ka jamana basi ala ka hereke jamana kono kan ko mun ba an kan wati na ala kana balani balontan kuyi ala ka fila be taga buyi ala ka jamana basi amna le machi muna ame an jigi be ala de ka an jigi te mo shiga an jigi be ala de ka amma yin ala fe ala ka an jigi fa ala e ayira maliona contre Tunisie wallahi ala e fen bahira maliona ni malion be se kanga don ko fen be fra ala de la ka an to kono gwana kala ka an jigi fa bon wati mina fene malion jigi falen do e ta soro an jigi be machi munu ngame choli la ne ni fo be nga interview la ngo mo be mali jo mali la femina ngo mali be teme o de la mais dan no mali la femina ka chala fe mali be dese ama fo be ka fo ko kan de ma video partager ko sabe ya na link hansi ko sabe d'accord ami fo nyama ya partager bi be ka sika soro comme ya fo chumna mali kura web tv anu de na jam gay nyina ma nyogon fe maintenant babu amadou bogabe ka soro ka nyingal folo ko di kapo plisima ale bi nyingal mbabulu ko ke sankura nyingali abo ke ala memba do nyingali abna talike ko se babu folo o talike balonta ka kada ka bi balonta abi malien ben ni ka bi amna ko kan mali senegal anu lubna be comme ko juma do yi nge kan tan anu woro wati amna masaranga show amake daro o na kera chugumna ni ala samana buma bel amna ko ka sans o ko fe burkina fam ko ni majugu do we ya se ko bi anga president ibe ko bi na garanda ka fangana mais ambi ala be fefela ko ma chen ulu mo ko ni tege keru dula ani nyema sans amna ndadula ka punche ko mingra Venezuela ka ta presenta jaw ka ta na États-Unis kabako kodu ama fo ko ni kabako koyi nyema ka dikortika ji besi me ka femu ko sa o nyema ka kuma ngo inga o amina kuma ka sans mais yano che kabu plesi ka nyingal folo ka ngata aya sani ambe malien bela jelen ko bela jelen wali mando ya foto ko mina anduna sankura konnana nyingal folo o ye anya ambe kani okum konnana nyingal folo beta minye karamo sinayogo ale ko ni boraka minye 100 millions ko o nyini malien fe pour que ko abisaka na mali konnana tumina ko yin ya chalendo bu yere boraka chek do jira kunu karamo sinago abora ka minye ka adresse yere ke bu fenela bubu ayi dimen famu karamo sinago ka ni ko ina abisaka dimen fo okay ya me koni sinago nyame me bunyada be ka karamo sinago refu fumo ka do ne te karamo sinago yelendo finindo ajilendo ne ka do ntaka soro do sewu yeta sai de million keme cheke ka dia ka kla ka fo ko million biduru je ko babulu ko makara weekend na ko ngasna yogo wili saka ka mo be jo warje la na soro mo to jo warje fenela na mo be garantie de la 100 millions chèque ake ka dia million biduru je fene babulu ala ke wesna ko numéro dia nya wili ka dese ma asoro telephone sonna mata abe suni mata mais are ko de ka appel uta ne re message chama ka fo ko ne de do o ko fa ambalma ke wora fene be o fene million bi woro je ma ka fe fa be je de e kilin ro be wari nuna warila ani yoro fore ma fo be wari be je de na soro mo me karamo sna yo ki wara do wari nunu be je de à part le 100 millions de chaque taille wara la tun 100 millions chaque jb million biduru je akoko babulu odungu fora yani lundi che mo ko sa français lim fe lundi ma am sa fo million keme je fene babulu ante korbol ko la mo ko nyebe korbol la nyete korbol la mo ko de bala ka sabalo tan fo mo ko blu ko nti ko te kulenga quoi karamo sna ko ni a bora ka kuma aka dalwa babulu ne mati alaw ne tsa kulenga don bagalaw
wolofɔ ka karamɔgɔw bɔra k'u jɔ k'u ta fɔ i ye wolofɔ jɔn bolo k'u lankari dugu bɛɛ karamɔgɔ bɛ bɔ k'i ta fɔ i ye jɔn bolo k'i lankari n'a ye kuma min fɔ a ye ɲuman de fɔ ɲuman bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲuman a minɛla o a ma minɛ o ala de don donc i ka dɔnnibaa mana bɔ ka kuma e bolo k'a fɔ k'a bɛ ka kuma min fɔ o fana ye fana hakilina de ye o bon a ko k'a seba ye n'a se ma k'a ye fana o y'ale kungo de n'a ye min ka wari minɛ a b'a n'o cɛ minnu bɔra ka nafolo di nin ye bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ a mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka mɔgɔ dɔw kirinna mais wari t'olu lawuli an y'a mɛn ko cɛkɔrɔba dɔ kun sara ko mais ko a ma sa tugun maliyɛnw ani aw ma bɔ bin ta kalama o de ka ca dutigiw bɛ ka ɲɛji jigin denmisɛnnin fitinin san 3 bɛ ka kasi a ɲɛji la maliko la Tunisie an y'a ye cɛkɔrɔba b'a la ka kasi denmisɛnninw b'a la ka kasi ala ye anw tɛmɛ olu bɛɛ la donc ni dɔnniba mɔgɔw k'a bɛ se ne bɛ mun ɲini Mali dɔnnibaga bɛɛ fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan min ta ye dogo ye min ta ye kɛnɛ ye ala de bɛ da kunnandi dɔn quoi ne tɛ kulonkɛ n ka dɔnnibaga la wa n t'a fɔ a tɛ se wa n t'a fɔ n ko nkalontigɛla don wa daluwa tɛ n bolo bɛɛ n'i ka baara don anw ka baara de ye nin ye ale fana ka baara de ye nin dɔnni ye ni min dara la o don ni min ma da la fana a fɔra a banna k'a fɔ sinaɲɔgɔn ye ko sɛki tɛ dɛ ko sɛki kelen de bɛ wari in na $60 $50 ani $100 sɛki o de bɛ yen yanni lundi cɛ bi lundi na waritigi ninnu ko ma ko ka taa a fɛ ne yɛrɛ taara ka taa Bako Jikɔrɔni bɛɛ yaala sinaw ɲini na taara dɔw ko Bako Jikɔrɔni ne bɔra yen de sa ni Musa ye ne wele ka fɛn kɛ a bɛ dugu jɛra ne b'a la k'a ɲini ne b'a wele téléphone na a t'a ta donc a ka n'a sɔrɔ a tɛ se k'a fɔ k'an ne yɛrɛ k'a fɛ a ka notaire dɔ bɔra fɔ dɔrɔn an bɛ taa ka taa wari ninnu consigne ne bɛ wari ninnu décharge kɛ ka reçu minɛ ka na a banna waridila bɛɛ dɔnnen don waridila bɛɛ hali weekend na ko ka wari to yen ko k'a ta ko fo ka olu ɲɛ tɛ sinanko la olu ɲɛ bɛ kupu in de la parce que aw filɛ nin quoi mɔgɔ dɔw de ɲɛ bɛ sinanko la anw ɲɛ tɛ sinanko la koyi kuma min bɛ ka bɔ sinanko da an ɲɛ b'o da sinon ne nin tɛ mɔgɔ caman deli ka ɲini ka taa sinanko ma ne tɛ sinanko dɔn ne t'a ka numéro dɔn ne t'a ka yɔrɔ dɔn wa n ma taa mɔgɔ fɛ yen fɛnɛ ko ka fɛn olu yɛrɛ de ye n wele an dalen don i la nin minɛ ka taa n'a ye sinanko fɛ yen donc a kɛra fɔ $100 ani $10 jɛ de bɛ yen ale ni $100 sɛki voilà $50 o ye mɔgɔ kelen ta ye $50 ye mɔgɔ kelen ta ye $50 tigi fɛnɛ ale ta ye sɛki fɛnɛ ye voilà donc k'a fɔ ko sɛko kuma tɛ dɛ n b'a fɔ bɛɛ n tɛ sinanɲɔgɔn dɔn n ma deli k'a ye wa n ma taa mɔgɔ fɛ yen fɛnɛ ko taa wari minɛ ka taa di karisa ma olu de ye n wele ka tila k'a fɔ fɛnɛ a t'u bolo ka taa d'a ma anw de ka nafolo don mais kan'a di ni notaire tɛ o kɔni y'o consigne fɔ Sénégal fana y'a yira k'a fɔ a tɛ wari minɛ ni notaire tɛ donc a ma se Sénégal yɛrɛ ka ne ye Sénégal ka mɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ Sénégal dɔn Sénégal ka ne wele dɔrɔn karisa n y'i ka vidéo ye taa maître karisa fɛ yen ka papier k'a la a banna donc k'a fɔ bɛɛ kuma ye nin de voilà Musa Bugu ɲininkali dɔ b'i bolo ɲininkali min bɛ n bolo o yɔrɔ la kunun a ye vidéo kɛ ko a fɛnɛ b'a ɲini Bubakari fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye danaya da Bubu kan k'u ka kɛ vidéokɛlaw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye k'a fɛnɛ b'a jigi da Bubu kan ko Bubu ka dɛmɛ ko ka vidéo in ko k'a lase yɔrɔ caman a ye vidéo dɔ kɛ kunun ko k'a da maliyɛnw tulo kan ko ni maa maa bɔra ko k'a lagosi k'a bɛ plainte kɛ o tigi kan yala Bubu ye vidéo ye wa a bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ kan Sénégal ye plainte tigɛ yɛrɛ daminɛ bi yɛrɛ parce que ne bɔra cybercriminalité la ne y'a sɔrɔ Sénégal bɔra ka taa plainte kun fɔlɔ ne kɔni y'a mɛn k'a bɔra yen parce que dɔ ko ne ma ko n'a ma bɛn ne ko ayi ko n'a ma bɛn ko bon k'a kun bɛ yen a jo de kɛ ka plainte don mais i b'a la gosi ni mun da loi jumɛn a t'a don mun na mais Bubu se a sera o ma ne bɛ kuma kelen f'i na aw degilen don mɔgɔba dɔgɔya la ko tɛ plainte don a ye sabali diɲɛlatigɛ la quoi cɛ ta ma se mɔgɔ si ma a ko n ka jamana bɛ gagner mais a ye kumaba fɔ a ye kumaba min fɔ aw bɛɛ ka hakilinaba to yan aw bɛɛ sago tɛ yan ni Mali gagner bɛ aw bɛɛ sago tɛ wa a dɔgɔkun ye jumɛn mais a y'aw jɔ fɔlɔ ni Ala y'a ka se yira tuma min na ni min y'aw diya a b'o fɔ cɛ i b'a dɔn Mali man di dɔw ye yɛrɛ de quoi non o de ye nin ye o Mali man di ye de n'o tɛ ni Mali ka di ye ni mɔgɔ min ko Mali bɛ gagner ni Mali ka di ye i man k'o kɛ Mali ma bati fɔlɔ o e b'a nini mun na Ala de dafalen don ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna Senghor tɛ jouer koyi wa a tɛna jouer mais comme premier ministre k'an bɛ gagner a kuma na ne ko ne lamɛn sa hali n'a y'a sɔrɔ Mali ma qualifié ni 3 matchs nuls ya est-ce que an y'an baga qualifié ko parce que an ma gagner yan Mali ma qualifié ka sɔrɔ Mali ma gagner o ye jɔn nɔ ye Mali ye dugu dɔ de ye quoi aw ma Mali faamu quoi Mali de ye jamana ye n'i y'a danga o t'a minɛ wa n'i ye dugawu kɛ dugawu fana t'a minɛ dugawu tɛ minɛ a ma danga tɛ minɛ a ma n'i ko Ala ka Mali bati Mali tɛ bati n'i ko Ala ka Mali gagner Mali tɛ gagner bɛ mun de kɛ
ite mangu e do temne duguma danga temna ma e be muneke donc ibe ni ala de to nyona ka to nyinko nunko ikani nko tota ni ne test na nyoko doya kundo e karamo Senegal ka bora ki sigi Senegal morike bora ki sigi ta fo jo doya cha sabal sa iga donimba na ye nyuman fo wallahi na ye nyuman fo ali na soro ate se fena e ka afoni nyuman foli mais a foni danaya di mais aka dalwa de tabola nuko ay min fo est-ce que Mali gagne na premier mi-temps Mali gagne na deuxième mi-temps Mali tirawa amachi angayna amabawa angayna peu importe amadawa al na soro Mali kla ka repêcher de ko Mali rek la ka boala ko fa Mali wela ka teme angala ini odi Mali ka match gelara fo ka gelara donc aw kana sina yogo laje o woro la kuma mbe bo sina yogo da aye do ko ay wallahi ni doni ba be kumbe songa nin ke ka bo ka afota ibaro kumbe kumbe ali bagabagali re gansan kan ali bagabagali ara madinga ali anga duba kono ba fonyo ko nyuma mbuida sa e yo e be juma mbuida e mo ko chamba fo mo ko nala sona ma beke we abina sansa a do ni sababa bebe mi to so dalu atibulu ali bagabagali re ba ibare ba mo wa fo mo jugu folo ibadi parce que ni ko fini grado ibabeta pure de la iba kilibeta saya be fene ta so ali ko re mamimbo bamso be jate katola mais kanun de do jugateo donc amek san yoko fo ka fo Mali vidéo kela fɛn fɛn ni sɛnɛ ko vidéo bɛna ɲuman sira fɛ ngante fura feere ninnu ma dɛ m'a fɔ mɛ i ka a cari sɛnɛ yoko yɛrɛ bɛ ko miliyɔn 100 n ko chef nafolo daga bɛ sɛnɛ yoko bolo o bɛɛ b'a bolo n'a sɛnɛ yoko jɔ a bɛ chef nafolo kɛ ka wari bila a nɔ la o nafolo yɛrɛ daga t'a yɛrɛ bolo yan n'a ye min ka wari don a bɛ daga sigi dɔrɔn ka wari lasegin a ma 3 millions kun fɔlɔ dira ma ayi a ye wari di daga nafolo de bɛ sɛnɛ yoko bolo i ka wari mana n'i ka wari d'a ma n'a ma sɔrɔ a bɛ daga don a b'i ka wari ta a b'a di mais bu ne taara mɔgɔ min bɛ se ka wari san ayi mati do ladu ma nɔgɔn koyi an y'a ka vidéo ye aw bɛ ɲinɛ min kɔ a wasilenba don aw ye jama min lakina sinayo ka da la foli la ala k'an kisi n'a gɛlɛya o jama kelen de fɛ da ko in fiɲɛ de o ye mɛ min f'i ye jama kelen min taara f'i ma ko ala i ni ce o jama kelen de bɛ taa to sɔrɔ kalaba k'an nana i nɔfɛ o da to ko in an ka to ala bolo an k'an cɛsiri Sinayo ala ka barika don a dalakan na ala ka barika don Sinayo dalakan na Sinayo a ye kuma min fɔ wala ala k'a ta fanga d'a ma n'a dɔnni t'a la ala k'a dɔnni d'a ma n'a dɔnni yɛrɛ fɛnɛ b'a la ala k'a dɔn kelen min voilà d'accord an bɛ taa ɲɛfɛ hali sisan Musa ni ɲininkali wɛrɛ bɛ o la ni ɲininkali caman tɛmɛ an ka taa Burkina ɲininkali fɔlɔ min bɛ yen nɔ n'i bɛ se k'o kɛ i b'o kɛ an bɛ taa ayiwa ko Mabel Jawara an bɛ taga ɲɛfɛ Burkina o don ko an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko coup d'état dɔ ko déjouera Burkina kunnafoniyaw b'a la k'a jira k'a fɔ ko Damiba président kɔrɔ k'ale ka maaw don k'ale impliqué don a la i bɛ se ka jumɛn fɔ Burkina coup d'état in kan kibaruya m'a jira dɛ Damiba mankan de b'a la Damiba de don a ka vocal ale don Damiba de don i b'a dɔn Damiba a kalikan de don k'a bɛ fanga in bi a kalikan de don k'a bɛ fanga in bi o de y'a to l'AES va faire une plainte conjointe k'a adressé Togo la non an ni Togo se ka jɛ ka tila k'a fɔ Damiba b'i sigi to Togo ka kan nin kɛ o an kana débat cru kɛ quoi ça c'est pas du tout possible anw tɛ se k'a to Togo est partenaire de l'AES même dans volet communication na n ko Togo na anw bɛ tarifu commun la tarifu exceptionnel bɛ k'a fɔ k'an bɛ weleli kɛ ɲɔgɔn ka territoire kan même kɔ douanier la Togo est allié et Seba Kalama a bɛ volet économique la AES la on peut dire que Togo est membre de l'AES maintenant a bɛ volet économique la pas le volet militaire mais volet économique là donc on se rend étant un partenaire maintenant de l'AES et puis chaque fois est-ce que ne bolo ye droit d'asile de minaye k'a fɔ ko i b'a a bɛ asile li fɛ k'a bɛ mara de la mais an t'a miiri n k'a bɛ yen de pour se positionner ka AES attaquer et je sais que nin bɛ k'a laban ye a b'aw sigi a b'a lajɛ l'AES va réagir et puis vigoureusement a bɛna essayer a bɛna mɛ a tɛ mɛn o ne tɛ bila aw ɲɛ o Togo bɛna kibaruya sɔrɔ nin ko la soit a bɛ cɛ di ni kɔni y'a dan ye a min tɛgɛ bilen nin y'a dan ye parce que arrangement audio mun bɛ yen fɛn minnu bɛ yen affaires étrangères bɛ ka papier labɛn k'a ci Togo ma je vois que fɛn b'a sɔrɔ papier yɛrɛ cira a ma maintenant Togo yɛrɛ président k'i sigi a ka analyser a k'a lajɛ donc ale de bɛ jaabi di soit a bɛ cɛ ka kalifa tiɲɛ Damiba bɛ bɔ a fɛ yen ou bien a bɛ Damiba extrader k'a da anw ma a bɛ réaction mɛn a la tɛmɛ tile 2 in kɔnɔna la parce que l'AES a réagi
et puis vraiment à Biukuna de manière judiciaire aussi qu'à papier kala qu'à fin de kala qu'à procédure judiciaire nyama kala à travers Togo déjà et Togo va nous répondre maintenant sous peu de temps n'Allah son ama jabi sur la wani ñu ko reteke ni damba chien sabali saba même à dollar resi ba kala ma Burkina sur la sarala o re fenêtre na fenêtre kachanini parce que aye officier mu nyama les deux capitaines na ani commandant mu olu troupe pour la force pisca on a match fangare quoi. Bon, non, où est-ce que tu as joué de là? Où est-ce que tu as joué de là? Donc, nous, quand il me boule, Damimba va s'expliquer à quoi on a là. Soit à Bobo Togo, déjà encore. Voilà. Comment tu dis? Moussa Bougouni, il y a le rébut boulot. Arankin te olu ye mɔgɔ kolomaw de ye i b'a dɔn fanga binna mɔgɔ tɛ arankin na quoi parce que arankin bɛna nin ye fanga sɔrɔ i bɛ arankin kɛ ka i ka compte régler compte régler mais nin wagati in na Daminba mago bɛ mɔgɔw de la c'est les teneurs du pouvoir de Ibi donc a bɛ se ka mɔgɔ minnu bi olu to i bɛ audio in na kuma caman bɛ audio in kɔnɔ an tɛna se k'a bɛɛ décortiquer mais audio in ne ye min fɔ a y'a dan ye nin parce que nin prévu mun filɛ nin ye papier kɛra la ka sɛbɛn k'a la k'a di AES ɲɛmaaw y'a bila ka taa Togo ka Togo autorité saisie de façon officielle pas officieuse maintenant k'a yira la k'a fɔ est-ce que si cet acte-là est amical entre le Togo et l'AES ça c'est net inamical donc maintenant Togo va réagir d'un moment à l'autre soit a b'a fɔ ah Damimba ɲɛ droit d'asile min kun di ma n b'a rempli i bɛ bɔ ne kɔni t'i di o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye ou bien a bɛ coopération judiciaire b'a ni AES cɛ a b'an bila an bɛ taa Togo an bɛ taa Damimba nɔfɛ donc nin ko ninnu n'a ma kɛ ten a tɛ jɔ quoi a tɛ jɔ parce que là cette fois-ci il y a une preuve matérielle dɔ in ta bɛɛ kun ye minnu minɛ la olu de kumara mais ni zen ta ça c'est une personne dans les dossiers contre Damimba a bɛ yen. An bɛ se ka taa ɲɛfɛ ok an bɛ taa ɲɛfɛ Bubu an b'a ye k'a fɔ an bɛ taa fɔ min Venezuela o jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro an b'a ye k'a fɔ États-Unis jamana ɲɛmaa olu taara cɛ ka taa n'a ye fo États-Unis ko ka a juger Bubu d'abord nin ko in yɛrɛ nin ko in i y'a mɛn a ko a y'i kɛ cogo di i kɛlen ka na kuma in mɛn a ma ne kɛ cogo si mais Bubu est-ce que nin tɛ kabako ko ye kabako ko foyi tɛ mais États-Unis nin kɛ Panama n tɛ États-Unis siɲɛ fɔlɔ m'a fɔ ma États-Unis nin kɛ Panama a y'a kɛ maintenant en 1903 ou quoi je ne sais pas a y'a kɛ c'est pas la première fois mais Bubu ka taa président cɛ mais États-Unis bɛ nin kɛ kuma bɛɛ o o b'a fɛ ka et puis a b'a kɛ dugu minnu na Amérique yɛrɛ kɔnɔ duguw la ou dans le même continent mais États-Unis tɛ kalafili dɔn démocratie jumɛn États-Unis ne connaît pas la démocratie États-Unis a ma taa nin kɛ Irak président na Saddam Hussein a ma nin k'a la plus d'1 million de morts ka tila ka taa ko nkalon don États-Unis ka intervention kɛ yɔrɔ jumɛn k'a nana preuve dɔ d'i ma k'a daluya filɛ nin mais a b'a fɔ ninnu ma ko puissance ninnu format tɛ puissance ye mais nin kɔni ye États-Unis n'est pas une puissance mais ka taa jamana wɛrɛ la ka to mais e bɛ puissance dɔn jɔn n ko puissance ye calme de n'i ko Canada puissance n'i bɛ sɔn ma n'i ko Angleterre puissance n'i bɛ sɔn ma u t'a question kɛ o u bɛ balo wɔsi de la les deux pays voyous du monde entier ça c'est les États-Unis et la France ils ne vivent que du pillage c'est pas de puissance et de puissance il faut puissance an ka fɔ sisan est-ce que un voleur est puissant mɔgɔ min bɛ taa Jakarta ni fɛnw suɲɛ a b'a ye ko waritigi don il n'est pas riche il n'est pas puissant quand on te dit quelqu'un est puissant ou bien quelqu'un est riche, moi me barakena waja ko il est riche. États-Unis n'est pas une puissance. Comment il me bonya au climat mais logique de deux. Après comment me foni, Amérique joue maintenant avec les faibles esprits. Ici il doit ni bitentenda do kuma ina comme au na yin ngala so ne tenda do kuma la. Parce que boyana climat. Amanga bonya climat États-Unis mata mandoro bino. Ayi ni version kura de ka cɛ ka bɔ ka dilan kan a n'a muso a n'a muso voilà Trump y'aw dɔn de quoi i m'a ye Trump b'a fɔ ko l'Afrique est un continent de merde a ko ten kɛ a y'a fɔ mun na parce que kuma bɛɛ bɛ bɛn africain ma i dan ka kuma dɔrɔn ale b'a minɛ quoi parce que on est trop émotif mais nin expliquer sans quoi Amérique tɛ se ka taa Mandoro minɛ Mandoro yɛrɛ ka sɔrɔsiw de Mandoro minɛ k'a bila Amérique ɲɛ a y'a fɔ Amérique ka image bɔ
u bɛ taa cɛ ka palais kɔnɔ k'a ka image a bɛɛ galon c'est le ministre de la défense Rodriguez ale ni le chef de renseignement olu fila de ye Mandoro minɛ k'a bila États-Unis ɲɛ a y'a fɔ Amérique ye dɔrɔn a y'a kɛ Ala kama a ye image bɛɛ yira a ye cɛ melotelen yira ka cɛ yira sira bɛɛ fɛ k'u bɛ ka taa cɛ minɛ waati min na k'a k'o yira o ma ye fo k'aw sa aw to yen fo k'aw sa aw to yen galonfin dan don Maron y'a faamuya Venezuela dispose des bases aériennes des grandes bases aériennes navales, fluviales et terrestres et aériennes à la fois. O de y'an dabali ban o bɛɛ bɛ yen. Ma fama a bi kunna le Venezuela est équipé de systèmes de défense Russie ye min d'u ma S-300 Triumph o de b'u bolo équipé de 170 missiles de longue portée. Depuis États-Unis ka hélico donna les militaires ont désactivé. États-Unis ko ouais k'ale système de défense détruit. Il a menti. A bɛɛ b'a nɔ la. Russie ka système b'u yɛrɛ de bolo. Et ça a détruit où? C'est pour cela maintenant le Kremlin a fait une déclaration. Russie déclaration ils ont désactivé les appareils. Amérique a menti. Il va dire galon, il m'a dit bitouba tout galon mais mon yaro mokola. Parce que Dieu est là. L'Amérique n'a pas détruit aucun système de défense vénézuélien. Est-ce qu'il va calmer? Aya a ma fouille détruit. Fɛn minnu kan ka appareil minnu kan ka ye u bɛɛ. E ni ala cɛ ni mɔgɔ min y'a fɛ Venezuela bɛ niveau min na ko hélico bɛ don k'a don ka taa. Ne ko a ye ɲininkali kɛ n ko mɛli tun bɛ sɔrɔsi ninnu bolo. Mɛli tun b'u bolo min bɛ datigɛ. E ni a y'a f'u ye kɛ k'u ye marifa kelen ci yan. Aucune troupe au sol n'a été engagée. Munna e bɛ se ka taa président n bɛ ka mun ɲɛfɔ hali sɛ tɛ se ka minɛ kulu kɔnɔ ni sɛfan dɔ ma ci. Ne yɛrɛ ko ten o ye ne dabali ban. A bɛɛ galon. A bɛɛ galon. Marifa ma ci foyi ma ci. Tu sais que galon tigɛra tɛ diɲɛ kɔnɔ ka nin cɛkɔrɔba in bɔ. Trump billahi ne ma taa ni États-Unis de la président sɔrɔ qui ment plus que ce monsieur là. A ko k'a taara Niger ka taa frappe kɛ. A taara kɛ pour séduire les chrétiens parce que les mormons là les mormons na plutôt mormons minnu bɛ États-Unis olu de ye waritigiw ye. O chrétiens ninnu ye waritigi ye donc pour que k'a yɛrɛ kojɔlu ye Noël la a taara Nigeria hôtel bombardé. Zéro bilan. A taara o kɛ yen. Donc aw kana sigi k'aw bɛ da nin kuma ninnu na a y'a ka analyse propre kɛ a y'a fɔ dɔrɔn Mandoro minɛli a y'o ye a tatɔ tribunal la Sɔgɔmada in na an y'o image ye a dontɔ hélico kɔnɔ an y'o ye k'u tatɔ a minɛ k'u k'o yira o tɛ yen États-Unis n'a pas arrêté ils n'ont pas capturé Mandoro minɛla k'a d'u ma di e bɛ sɔn cogo di un président qui a été capturé il y a pas eu de rupture diplomatique et vice-président continue comme si de rien n'était. An nama taa école la diɲɛlatigɛ la an kunkolo kan ka baara kɛ yen. Ni tɛ manamanakan yɛrɛ dan ye. E ka baara kɛ yɔrɔ ma e se b'a kalama le ministre de la défense sort il fait un communiqué la vice-ministre dit ale yɛrɛ da ko ni vice-ministre ninnu filɛ nin ye fanga la nin ye nin ni Trump ye complot kɛ cɛ kama c'est elle qui gère les pétroles ni muso in de bɛ pétrole gérer. Mandoro dara ni muso min ye la ni ni Trump ye fɛn bɛɛ la mais 2 mois. N'a ye serment yɛrɛ prêté. A m'a fɔ n ko kuma daminɛ k'ale tɛ serment prêté. A y'o bɛɛ kɛ. Trump ko ma k'a ka serment prêté. K'a ale de b'a kɔkɔrɔ ko wa ko foyi tɛ bɔ a la. Parce qu'il a déjà infiltré. Les États-Unis travaillent avec les traîtres. États-Unis ma taa Afghanistan ka taa échec kɛ yan. A ma taa Yafuma Bala Vietnam. A ma taa Vietnam en 1954 ka taa échec kɛ yan. A ma taa Somalie ka taa échec kɛ yan. A tɛ fɛ des dignes fils. An n'a kɛra mɔgɔ saba de Amérique tɛ sa o la. Amérique joue avec les traîtres. Janbatu. Donc ne bɛ min fɔ a ye nin kuma bila a ma taa minɛ a minɛla k'a d'a ma de. A yɛrɛ ka sɔrɔ. Donc n'a fɔra ko coup d'état don a bil'i kunna k'o kuma ka ca. Wa Amérique bɛ taara ni Mandoro k'a u b'a ka jamana tila fila ye opposition olu de majorité fana olu de Mandoro tatɔ min filɛ nin ye u t'a dɔn kasɔrɔ u t'a dɔn foyi la u b'a juger k'a mara a bil'i kunna menace de don dɛ. Ni musonin y'o k'a b'a kɛ pɛtɛ b'a fɔ ko wa ko ja ko Mandoro kun tɛ ko ye ko musonin yɛrɛ kun ye pétrole feerela ko de kun ye pétrole feerela ye u b'o t'o fana minɛ ka Mandoro fana bila ka na donc chaque fois c'est écrit u b'a aw jamana mais a ka jamana nafa bɔ de kan a ye ne ba cɛ ka bɔ Amérique la u ko ça fait en 2000 déjà États-Unis kun bɛ taa États-Unis de kun bɛ Venezuela pétrole gérer Venezuela pouvait faire 3 millions de barils par jour. Mais Congo bɛ yen minɔgɔ bɛ yen u ma foyi avantage foyi sɔrɔ i ko Chavez de nana ka na a bila nin sira kan donc Mandoro ka sɔrɔ ka na o kɔfɛ o fana k'a bɛ continuer ko Chavez ka sira kelen di donc u ye nin kɛ la deuxième raison c'est quoi États-Unis ne veut pas une puissance maintenant dans son continent
Parce que Mondoro traite tellement des contrats, des titres, il y a tellement. Et puis, avec toi, il y a influence kunga, il y a influence kunga, il y a pas de pétrole kunga, avec pétrole kunga, chaque fois, avec ta fait chinois. Donc, États-Unis fait la tuer. Parce que c'est l'une des grandes réserves mondiales, les Venezuela. Donc, États-Unis a compris que, ni, à Tara, Doudou, Benaka, il y a Ngola. Vous n'y aurez des mots d'abord parce que moi, Rusini, Bichini, ba à Kokoro. Oh, vous avez partenaire qu'on a claqué à Ketuni. Très bien. Rusini, dans ce Très bien. Vous avez posé une question très pertinente. On a examiné les clauses du contrat entre le Venezuela et la Russie et la Chine. C'est un contrat d'échange, de collaboration militaire et de vente d'armes et d'entraînement. Il n'y a pas de contrat d'assistance militaire entre le Venezuela et la Russie. Non plus la Chine. Et puis, il y a un mouneke. Il y a un minami frère, nata frère, nata partenaire ou te. Il y a un minami frère bema. Il y a un minami frère États-Unis ma. Il y a un minami frère Angleterre ma. Il y a un minami frère partenaire de ma. À partenaire, il y a Mimba ni Venezuela che aye S3, système de défense dernière qui frère ma. Américain système de défense patriote. Au fait, on fait ma. Parce qu'on n'est pas partenaire aux États-Unis. Benika partenaire des deux. Il y a un système de défense frère Venezuela ma. Venezuela, armée banque activée. C'est l'un des systèmes de défense les plus sophistiqués au monde. Au début, Venezuela boulot. Au début, c'est de où? Mourouga, quoi il a un d'anyoma. Quoi est-ce qui fratinga mais confunda. Ne yele la quoi. Il y a deux aspects. États-Unis, ASN il n'y a pas de contrat de collaboration ni de développement. Ça va plus qu'on a l'AS n'est pas une menace pour le développement de l'Amérique. L'Amérique aussi n'est pas une menace contre le développement aussi de l'AS. Il n'y a pas un intérêt territorial. Ça va entre continent Kelingono, entre Djamana Kelingono. C'est pas les mêmes réalités. Venezuela et Amérique qui est continent Kelingono, c'est des voisins. Fémier et Ukraine ni Irichibe Tourmina. Ni vous qui veut Irichi sur le fait qu'on a Ukraine qu'on a Irichi fait. Donc Ukraine a bien imposé une fois une million que Ukraine présente. Ukraine envahi. Puis c'est bébé n'indiqué où. N'a quoi fait quoi Amérique ni ASC voisin. Amérique qui sont abattus ici kana. Donc Amérique qui bira, moi bira comment me faut bioko ici n'a on tient assistante militaire. Il y a l'assistante mutuelle militaire à état là de article 4 du contrat. Contrat mimbe Mali ni ici là article 4 ni 5 tala akala. Oui kelenye. Flana ou comment do faut ko ici nyame kodona do ko ici de mo de mekelela. Ah ne fili kuma baye de. Irishi oluko jem wure ne documentere ama fo irishi do sara malla agmana ni irishi mana ne irishi be santu wori irishi la Russie s'est combattu et fait s'est battu aux côtés des armées maliennes attaquer du monde de la kake Mali konoko attaquer baw ni fondo to bo reda de ma fo ko irishi ni maintenant avec l'armée malienne irishi to bo de ma fo na so irishi ma marfa tan an irishi bo ke todi on nous comment faut réfléchir. Parce qu'il y a un contrat d'assistance militaire entre le Mali et la Russie. On ne va pas Russie mais Mali là. On m'a dit on m'a dit avocat de Afrique Occidentale. On m'a dit que tu là wa. Oh bon, on a dit on le m'a foi. On le m'a fait qu'on contacte qui me ibe la Burkina. Ko irishuka surasu kume ibe ka parler qu'on a là wa. Donc il y a donc 600 ko contrat mbe ASC ni Russie ani contrat mbe Venezuela ni Russie ko contrat kelente. Parce que le dako ne m'a fait o le dako ko irisu sara ko irishi chama sara malaya oh okmana o boloko irishi na kelke minanta irishi bi de mekele la wa irishi ASC de mekele irishi marfata ASC ay marfachi ASC tola anga kabo zegwa anga karbra min dona kosena irishi ku de conva la ali 500 irishi de conva la wa aba avec irishi wa munge abe fait irishi armée Mali de bouen coup en place là wa amano kala kele be ba me kele de gitugodi. Moi je pense que nous ne codons pas les contrats entre l'AES et la Russie c'est différent de ceux entre le Venezuela et la Russie wa me Russie faut ku barkada ni ay bi ko chamantra kan on ala ni Russie parce que partage de renseignement ba ni Russie ni ay ko de tellement ga AES ko na la ba déjouer mundo parce que Russie mbo en de renseignement ni ay bi président ko vocalu ni fenchama be ka so on bolo mundo parce que Russie ça te dit ba fenchama da ka fo on to bu yele bo donc
ni mana kan min bɛ mɔgɔw da ko wɛ ko AES président k'u labɛn hali ni ye Trump tigɛ fila fa sanu na jamana le peuple AES est différent du peuple de Venezuela. Le peuple AES est un peuple digne, un peuple engagé, un peuple honnête, un peuple patriote. Ni Trump y'a boire da dongo do ka bombe flikana an ka président kelen bema américain shoot compter carré kono ka ban a beni ala una krati u ye min ni Venezuela ku comme an ɲɔgɔnna ça so kun ta américain masadi da kolon ci ka flengolon ci américain fait kuma kono ka bɛɛ faga mais bubu ama manifestation foyi de mais o te a manifestation kɛra dɛ manifestation bala ka kɛ u y'a Trump y'a ɲɔgɔnna kɛ on Trump i bɛ wele bɛ ka teta kele Trump ye visa tigɛ anw na an ye américain kɛla sigi aéroport la yan kuna sini pas plus que 3 jours ay kuma wala ke mais bubu gogo risque bola kan farati bon nan farata an ye Trump malien Trump de la to koy Trump ba do ni ka jamana den ti fɛ ni ka jamana den bi fɛ Trump bo do ta bɛka ni Trump magara e ala Mali AES yɛrɛ président ko Assimi ka jan a ka CNT ali fɔnba a bɛɛ ni ala cɛ Trump ka maga ali fɔnba kunsigi kelen o ne la fɔnba dɔrɔn a kana taa Assimi ka jan dɛ a ye taa CNT kɔnɔ membre dɔ dɔrɔn une institution de la transition an ni mɔgɔ min y'a tigɛ fa sanu na le peuple de l'Afrique de l'Ouest an bɛ falan bɛɛ ba la pour preuve Mali gagné kosa ina ngo Côte d'Ivoire mɔgɔ manifestera Côte d'Ivoire ka Mali soutenir wallahi an y'a ye o kɔrɔ président de ɲɔgɔn kan fɔ mais an bɛ ba la les peuples des peuples de l'Afrique de l'Ouest an bɛ mandenkan de an ye manden halaladenw de an ni Venezuela tɛ kelen dɛ ni Trump y'a bɔ mɔgɔ ko lakalatɔ don a bɛ dugu min na taga a b'o dɔn dɛ naloma tɛ dɛ ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba in na naloma tɛ a b'a fɛn dɔn a bɛ ka mɔgɔw bila ka na anw deli k'an ka jɛ ka baara kɛ o an ko an tɛ a y'an ka visa tigɛ an y'a ka visa tigɛ a b'a kɛ den minnu na a b'olu dɔn dugu minnu ye janfaci den a b'olu dɔn le peuple de l'AES est un peuple maintenant d'histoire nous on est une nation an ka kɔrɔ ni États-Unis Aboubacar de États-Unis degu fɛ tigɛ en 1400 anw de ye États-Unis degu fɛ tigɛ ni cɛ tɔgɔ ye di k'a tɔgɔ ye di ko prince a tɔgɔ Trump ni tɔgɔ voilà a tɔgɔ bɛ ka jigin n'a ye den ayi a kuma bɔra n kɔnɔ quoi fɛn bɛɛ n'ala cɛ mɔgɔw bɛ ka ni manamanakan min fɔ ni Amérique ka fɛn dama mun balila Amérique b'a dɔn mɔgɔ de bɛ se ka Amérique na sigi aéroport la Américain ka kira kala sigi aéroport la n k'anw de y'o kɛ l'AES hali sɛmalu ka bɔ fanga wa an t'i reçoit a ye président bɛɛ wele ka taa ka conférence la i bɛ o k'a tɛ taa mun bɔra la a bɛ nin min kɛ parce que Mondoro Furadama il a un dossier personnel il a un dossier pénal personnel an kana tigɛ o la fɛnɛ an ka président o ye hɔrɔn de u jɛlen don u tɛ fila jɛlen don i bɛ taa baga président minnu ma a ka dugudenw ɲɛna o tɛ AES ye dɛ Mondoro a une carrière politique très riche. C'est un honnête président, c'est un patriote. Moi, je suis chauffeur de Kounou. Je suis de Boli. Je suis député. Je suis affaires étrangères ministre. Je suis vice-président. Je suis président. Il a un parcours politique très riche. Et Amérique c'est un président patriote. Amérique a besoin de traîtres. Donc, l'Amérique n'a pas capturé Mondoro. Mondoro a été remis par son armée à l'Amérique. Wa abuka kuma munda nyogoma o irishu ye marfata maliye ka sa maliye ka keleke AES ka sa AES ni no be mɔgɔ min kunna eta awdu ne ta kuma to buka chenu de ko irishu saraya ama kelen na olu de côté wa olu de fene ko tun wa kuma la ko contrat min be uni Mali ni irishu ɲɔgɔn cɛ base militaire irishu ka base bɛ yan dans l'AES voilà mais irishu de marfa t'en place là de voilà comme kelen fɛnɛ an y'a ka fɔ dɔl ko kuma b'a kɔnɔna na mais France fɛnɛ ni Niger fɛnɛ bɛ Iran ko kɛlɛ la ko plainte ko kuma b'a kɔnɔna na yalama est-ce que mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni ka fɛnɛ Niger non ni ye ka fɔ ni ye to ka taa ni plainte la ni ye to ka taa ni tribunal la dɔrɔn o kɔrɔ ka bɛ mɔlɛ i ma so to bi t'i gosi de k'i bolo fɛn ta to bi t'i faga de k'i bolo fɛn ta ni ye ka fɔ Orone bɛ plainte don Niger kama parce qu'il voit que Niger c'est une menace c'est une puissance aussi sinon France mɔgɔ t'o la o France bɛ intervention wuli ka taa ka t'i envahir k'a sigi n'i ye den maga la donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ barika de bɛ AES la k'a fɔ min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn ko Trump ye jo di Assimi ma quoi a ye jo di AES président ma k'a yira k'a fɔ démocratie ye nkalon di hɔrɔnya ni halalaya de bɛ fɛ Trump y'a fɔ bɛɛ ye
a y'a fɔ golf kɔnɔna la quand il est parti au Saoudia a y'a fɔ ye ko diɲɛ bɛ laban patriotes de bolo et voilà la preuve l'AS est dirigé par des patriotes wa i ka kɛ jamana fɛ démocratie kuma ye nkalon ye démocratie ye nkalon ye États-Unis y'a yira bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ ko démocratie ye nkalon ye Russie y'a yira bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ ko démocratie ye nkalon ye c'est les pays démocratiques qui sont attaqués à fond ou président bɛ ka attaquer wa u ka souveraineté yɛrɛ jatilen tɛ États-Unis intervention kɛ Nigeria minnu bɛ yen ko démocratie de bɛ yen c'est un président démocratiquement élu Français mɔgɔ bila ka taa Bénin ka taa intervention kɛ jɔn bɛ yen c'est un président démocratiquement élu donc démocratie sera k'u tanga bingali ma a y'u tanga piège ma a y'u tanga bingali ma wa donc démocratie ye fu de ye wa nin ye jo di an ka maa minnu ye coup d'état kɛ k'a fu k'a fɔ i ka jamana n'a bɛ bi moyen fɛn fɛn b'a la bɔ yen i b'a la bɔ yen k'a minɛ i bolo vraiment k'a fɔ AES président ma ko félicitations anw filɛ nin mandat t'an ka président na koyi an b'a prolonger an sago de la voilà bon nin ye k'a fɔ États-Unis jo da anw ma ka bɔ hali o de constitutionnel kuma min yɛrɛ bɛ an t'an da don la tugun parce que Amérique bɔra ka min kɛ nin y'a yira ko cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ droit international bɛ min ONU kumara jɔn kumara un président membre de l'ONU souverain ka taa ka espace aérien traverser avec la complicité de son armée hali coup d'état ka wusa ni nin même n'a coup d'état k'a la o fɔ ka di ça a été une humiliation pour l'humanité diɲɛ bɛɛ maloyara nin na diɲɛ bɛɛ tubabuw ka plateau sigira hali u ma sɔn k'u da to même ils n'ont même pas condamné mais au moins il y a des pays africains Namibie Burkina Nigeria Mali ngolu bɛɛ y'a condamné mais ngo Mali y'a condamné de y'a fɔ dɛ a ka liste bi a ye dugu minnu tɔgɔ fɔ Mali Burkina Nigeria Namibie k'olu y'ale wele ko k'a fɔ ko vraiment il condamne n taara n'a ye nkalon ta ka d'an na ale de y'a fɔ le ministre des affaires étrangères du Venezuela ale de y'a fɔ donc k'a ye téléphone cikan sɔrɔ dugu minnu na il a cité ces pays là u b'a réclamer kɛ bon u y'a dɔn sisan u tun bɛ ka kuma minnu fɔ a ye sigi démocratie ma a ka bɔ nin kɔnɔ u y'a dɔn sa ko démocratie ne peut pas empêcher le pur la démocratie ne peut pas sauver l'élection n'est pas une fin en soi élection tɛ se ka mɔgɔ si sauver c'est le patriotisme c'est le républicain ça veut dire an ka k'an yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ AES bɛ ka min kɛ nin de don nin de ye kalafili yɛrɛ ye ne y'a fɔ aw bɛɛ ye ko nin ye élection ye don min na aw bɛ ne ɲininka fɛn na aw taara ka taa micro jɔnna CCB da la ko hiver noir kɔrɔ de m'a f'i ɲɛna ko pétrole ko kɛlɛ de bɛna daminɛ dɔ ko ne ma ko non k'i tɛ fɛn dɔn ko c'est la guerre e delila k'a ye yɔrɔ jumɛn ko guerre bɛna ka sɔrɔ sans cause il faut qu'il y ait une cause d'abord et aujourd'hui Amérique wele filɛ pétrole de nɔfɛ dɛ parce que Amérique b'a dɔn États-Unis ka pétrole b'a la ka ban fɛn New York États-Unis ka réserve man ca wa u jigi fɛnɛ Saudi mun ye Saudi fɛnɛ ka réserve man ca bilen donc les réserves de pétrole mondial là u bɛ ka taa bi a dugu bɛɛ kan kelen kelen i bɛ y'a fɔ an bɛɛ ye ko c'est hiver noir a ye ɲininka ko hiver noir ye min ye ko pétrole ko kɛlɛ a mana nin yan i bɛ ninnu bɛ kuma Adisa kɔnɔ kumaw de don ne b'a walanwalan aw ye de n b'a tafsiri k'aw ye maa dɔw fɛnɛ ko k'a ka mandat fɛnɛ banna ko depuis 2020 jɔn k'a ka mun banna k'a ka mandat kun bannen ko depuis 2020 a ka mana bannen don o kumana o mun bɛ se Amérique ma Amérique bɛ ko Venezuela cɛ ka mana banna cogo di cɛ ma élection k'a tɛmɛ yan il n'a pas n ko a ka élection kɛra a tɛmɛna f'a ye opposant fila in dabɔ o kuma la en 2015 jɔn ye assemblée dissous c'est pas Mandoro quand les élections ont été remportées par les deux tiers ont été remportées par l'opposition mɔgɔ kuma fɔ t'i ye nkalon tigɛ mandat qui était en cours élection devait cɛ sigi a élection kɔni contestera par les États-Unis par le Canada par l'Angleterre ça je suis d'accord les élections ont été contestées ça je suis d'accord mais il a été élu c'est un président démocratiquement élu maa minnu b'o kuma fɔ u ye nkalon tigɛ et tout ce que je peux vous confirmer o fɔ ka nɔgɔ b'o la o ye kuma ɲɛ élection tɛ jamana bɔ nɔgɔ la Amérique y'o de yira an na wa AES président jo wa ni e b'a kalama bi bi in na ni les pays de l'Afrique de Noir là n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan non diɲɛ bingali de walayi diɲɛ warajɛ de diɲɛ kungo kɔnɔna de c'est la jungle ni mɔgɔ mɔgɔ k'i ma ko diɲɛ bɛ sariya kan i ye nkalon tigɛ min b'i arranger i b'o de kɛ donc an b'an ka président fo le temps les a donné raison voilà. D'accord. An ka président ka adresse à la nation na ko san 2026 ko ala sɔnna ma ko parti politique ko sigikafɔ kuraw bɛna kɛ walasa ka créer mɔgɔ caman m'a faamu ni ko in lamɛn se ka mun fɔ ka kuma bɛ a m'a f'i ye ko parti politique tɛ a ko di ayi a ko sigikafɔ bɛna kɛ ko ka parti kuraw créer tout
parti ci la ka bon ni ko parti politique avec que chunu ngono ko do de non parce que ba photo comme ni ko parti politique munu ci le bna fo ko le bna wuli ko te de ma fo tina wuli de mais société civile le bna wuli donc a fo ko ne parti politique koroy ko ne de bna wuli amo fo de parti création condition de bala mo ko me parti créer tout no de bana faut que parti bo de la wa parti be basé idéologie de fnek o te do wala foyi ni ya don ga fe ka tay e ka hakina kalay ne ka hakina kalay o ko na mun ga hakina kalay lu be fara nyonga mun ga hakina est ce ba kala ma soro lu be fara nyonga donc atanga amata ne regroupement politique ye entre bono la ka parti ni créer ibo e gera bo ministère la mali parti be ku yodo en élection de Ouadimna, en 1992, le Mali ne dépassait pas maintenant 50 partis politiques. Mais moi, le parti, c'est 300. Parce que subvention financière me dit parti politique. Donc, parti peut, par exemple, me ballot de là-haut. Pratiquement, allez, ni vous gagnez le ministère de la parti créé. Mali parti qu'on a joué de haut. Donc, Assimi Debina former une bonne classe politique. C'est pour cela que nous, des fois, Djamana est dessous de quoi. C'est un militaire qui est en train maintenant d'assainir maintenant la classe politique malienne. C'est un militaire. Sur ce qui est en lien avec la politique, c'est un bisaba, on veut politique là, on va faire réforme pour nous. C'est un bin partout présent. Ou bien, tu vois, ou bien, là. 30 ans, ils sont à la tête de leur parti politique. Et ils n'ont pas de la démocratie, qu'au changement, qu'au alternatif. Ni pas de ah, partir de nos congratulations. Yo comme goreti, c'est un bisaba, et fait mnyamoy. Et quand tu as fait de ma sans douleur, kukacha. Donc, aya ira ou là, kafo. Assimi naka surasia de kanani mettre en place une nouvelle classe politique qui répond aussi à l'aspiration de la population. Donc en bas fond de ma politique. Désormais critères moun na fo ah il veut pas dire créer ah ouais moun donné moun a siège maye ko ngachanoi. Moun a siège maye et puis des associations à caractère politique fino ko ngachanoi. Au te parti politique de l'association à caractère politique au fait ngachanui mais ni j'ai amené une belle balier parti be hakina de wa parti te mogotaye wa ils sont na son ni sanduru soro ni santan son parti nyamo la be boyina fo c'est comme un mandat présidentiel non c'est fini voilà OK vous ili wage au kuntara boazi to la tomoku ifsega mu fo ba na élection wala ma ko ne ga nyi la ba merci. Et neni le général de corps d'armée Ismaël Wagé a un Tombouctou. Wagé a nyini ko ka 31 feti ba soro maube nyagala kulenga kan. Mais faso bara de kay feti choudi. Ima 35 ba mago la. Ama 35 ba mago ya an vol découlé à 14h. On tara Tombouctou. Antara mina amata binal la de mago ba fo binal tede. On tara désarmement de les ex-combattants là. Donc, Mounou Marfa Bla. Dans un premier temps, le ministre a été clair. Les processus de désarmement cette fois-ci, en une tauté kilini. Fango formalien begabwa kalama. Folo est mouillé. Ni désarmement ina, ni Marfa Bla bege soldadi. Donc, groupe armé doit okuya ni nga voko non. Poluka mgodo ye sentence ro. Groupe armé là. Et ni sentence au groupe armé là, on est yere ka timinandia dio. Donc, il sera beaucoup moins sentence sur le chala, ouais, Jalam Zoko, des Mako, pas de groupe armé, au Tchakeo, 30 saumon, 30 positions de Gléon. Aïda Foteka au Tala. Ni Marfa Blayer sur la deuxième classe. On met Beffele Tchata. Parce que il faut que l'État doit veiller sur le strict respect aussi des conditions. Quand vous avez 2 millions de Moro qui ne sont pas là, au loup, si technisé. Et maintenant, Moro est Minkana, Kataza, Wadigla, Moroko. Moko ta kataza watsa 200 000 300 000 encore moko bare ko bene lo badon katu de no bo soko no ka ke lisi la ku ke combattant ye o te kenisi antara kata combattant désarmé sur le terrain marfa mbibolo iba tipu fo wo ta banene ika marfa tira rom na bo fo idika eti fene bina ye marfa tira rom na eti wo bi tiri ese fene amba laji kata marfa korolo takana ah moko chama ko fo ah non o te ke chama ko on a pu recenser 323 ex-combattants. Nioro là, mais commandant de zone fou, c'est du Benyagando, le commandant de zone de Tombouctou. Ah non, c'est Galan Flay. Ah là, c'est un jeune colonel, vraiment il est à saluer. N'était ni don ni bité, il va donner Tombouctou à qui tenait compte ni don. À quoi tchéchini marfatelu. Aïe,
Abli kuna ex-combattant Mbora Taoudeni, Kidal, Gao. Il a désarmé tout le monde. Tout le monde. Ouais, il a arme type il a fait. Donc, on compte au barade là. Procédure flana est mouillé. N'y a pas de comment mais. Le désarmement ne concerne pas les djihadistes ni les terroristes. Ah non, non, non. C'est les mouvements armés et les milices autodéfense. C'est pas parce que fanga ni fo malien wa boni kalama. O ya to dana masaku beni zintala. Les peuples de Massina, ou le zintala. Tous ceux qui ont pris les armes comme mouvement autodéfense, kaka jamana défend. Ka fo sorosi kuntien. Ou nana bianga nyan défendre ou de kodo. Fanga ni fo malien wa boni kalama. Algabas comme lisim blakana, emelaka lisini fait otala. O ya to les mouvements qui ont combattu, qui ont battu peuple, qui se sont battus plutôt auprès des femmes ou Lissouké. Il y a le MSA, Mouvement Sali de Lazawad, et Obala, et Fentoedi, et Gacha, Obala, CPA1, CPA2, et Aleni, et Fentoedi, CPA1 et CPA2, Aleni les mouvements sédentaires. Donc, on l'oublie de nous faire ni fin nous. Voilà des gens, et puis, si d'obé, no fenebe, fenêtre à douala, parce que d'obé, quelqu'un fou sans bureau. On connaît, insertion professionnelle de Bénin, ils ont mon bac, les fenêtres à moi, mon meunier, couture de Chala, parce que moi, de Marfachila, ni matre de Chala. Il va faire des cours aux armes. Donc, Jamana réfléchir à une belle quoi. Donc, moi, mon bé, nous lui est quelqu'un au côté maintenant des femmes, au lieu de Kodo. Mais ceux qui ont tué, combattu les femmes, au l'autre côté. Donc, il faut qu'on faut Bégabon Kalama. Pour le cas de Tombouctou, c'est le lieu de saluer le brave gouverneur, contrôleur général Bakou Kanté, contrôleur général de police. Ah non, police la fierté de Nicheni. Bakou Kanté, le gouverneur de Tombouctou. Ah non. C'est un monsieur. Mais bien aller me Tombouctou, on a mal fâché. Aya il faut le nord est stable. Sous Bakana Lilay. Ama Moshige, à Kenya, en clair encore. Et désarmement fait na tout, an nana kana avion takata. Moko fene borata odeni kana. Donc tribu moi anin fla olu nana kana ko fo wage ku kono olu fere nana kana rejoint way tribu moi anin fla donc avec la singato olu fene tala ma abete arme ko quoi a doye la kana ko e doctorat baraw do ka mo be fena parce que me dum na ko bi épidémie no bi ga do ro la quoi demsen do yes sans ko no ko ta kay ko la ma fo et puis mon réclame mouvement armé de olu de be karana Maroc ani Algérie. Mais on peut attaquer dans le monde qui est donc les parents ont compris en fait. Donc vraiment en tarot de là vraiment ça a été une réussite. Mission nyana rere de amba fou quoi. Boubou ambi fo ki wala nymando Cap Mali plus anga foli biye fo ata se Moussa Bougou 24 ambi fana fo ki wala nymando Malikura Web TV anga foli bi touré ka BMD Media et ku dafale u bela jelen bi abu bela jelen fo ku wala nymando ay jan tari bala sa bela jelen nga sa jan so akambe jen wati were